Bonsoir mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Alors kunnafoni duman tellement fila b'an bolo ka da aw tulo kan. A fɔlɔ ye jumɛn o de ye Sherif Usmane Madani Hayidara ye koba min kɛ jinɛtigi Hawa Tamba Sise a ka tubi kɔfɛ an ben'o fɔ an balimaw ye ale ni Bikini Bakaka ale ni Palmer n'Ala sɔnna u b'u k'u kunda Ivoire kan donc u bɛ ka concert dɔ labɛn Ivoire n'Ala sɔnna u yɛrɛ u ye départ ta ka ban. Komi n y'a fɔ an ɲɛna video daminɛ la cogoya min na Sherif Usmane Madani Hayidara kumana min na n'a ye Hawa Tamba tubi a y'a tigɛ don a kun ni ka se fɔ wari miliyɔn 1 ta ni k'a di Hawa Tamba ma k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka tila ka duwawu k'a ye pour que a ye layidu min ta silamɛya diinɛ a tɛmɛko ɲuman Ala bɛ se k'o nɔgɔya ye cogoya min na an ka jɛ an ka nin video lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Na Ala yɛrɛmajigi min fɔ i b'o de y'a denw na ne bɛ Tidiane dɔn yɛrɛmajigi dan y'a ta ye sirifuka yɛrɛ n delila ka na baro la fɛ yan bonya ni bonya ma mɔgɔ min fa ni dɔgɔyara i bɛ fa a ye miliyɔn 1 de di nanbara t'a la a denw Serifu ni dɔgɔninw n'aw ye nin kɛ aw fa ye nin caman de kɛ aw fa de bɛ mɔgɔ bila ka taa hiji la Ala kama ka duw di mɔgɔ ma Ala kama mɔgɔ minnu kamana gana n'u bɛn'u jigi sɛmɛ a la n'a b'u jigi tugu Ala kama dogo la o kɛra Ala ɲɛna sirifukɛ fɛn bɛ ka ko ti to ta a to mɔgɔw ka bili kɔ sa ni mɔgɔ ma bili kɔ an b'a fɔ ko ma ɲɛ a t'u k'a fɔ u k'a kɛ mais a ti ɲɛ de miliyɔn 1 filɛ nin ye nin bɛ dɔ muso furu k'a ladon a bɛ maa caman bolo kariya to la Serifu ni dɔgɔninw a y'aw ka miliyɔn 1 minɛ na Ala sɔnna a y'a fɔ cogo min an bɛ taa kɔlɔsi sa la k'a saba la ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini aw fɛ aw fɛnɛ ka duwawu k'an ye. Voilà, o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka da aw tulo kan Royaume Keyti kɛmɛ don ka concert belebeleba dɔ organiser Ivoire samedi nata le 13 ka bɛn le 13 mai ma Ala sɔnna a tɛna kɛ basi ye k'an da bɛ dɛsɛ ayiwa Bikini faniw ale ni Palmer faniw a y'a labɛn a ka wa star kunbɛn Ala sɔnna. Destination Abidjan avec le couple royal Keïs Tonton Pal et sa reine Keïs Bikini Baraka Tonton Pal Ate Giri Ate Giri Ate Giri Ate Giri Ramke. On arrive en force. Abidjan, restez connectés dans un instant, Inch'Allah.